Aw bisimila donfini ɲuman sagura kɛnɛ kan Infashion Fi. Aw minnu be yen nɔ ko diɲɛ taabolo finikuraw modeliw ka d'aw ye, ayiwa aw sera aw seyɔrɔ la Infashion Couture. N'aw mago bɛ tissu kalalenw na walima n'a bɛ fɛ ka tissu kala, a ye boli ka se joona joona Ismaël Ɲare fe yen nɔ. Ismaël Ɲare nɔlen no ni diɲɛ laban kalali kɛ machine kuraw de ye. A n'a ka personnel de qualité minnu be yen nɔ n'olu be nin baara in ninnu kɛ ka ɲɛ. An sigiyɔrɔ bɛnnen no ACI 2000 kɔnɔna la Immeuble Concorde 1 n'ale tugulen no Air Côte d'Ivoire la Palais des Sports ani Place de la Canne ni ɲɔgɔn cɛ. Nɛgɛjuru sira o ye 63 ye 02 99 ani 99. Infashion k'aw ye togo ɲɛ. Infashion ni aw mago bɛ qualité la. Infashion ko k'aw bisimila kunnafoni gafew kɛnɛ kan. Juma janvier kalo tile 19 san 2024 an b'a fɔ an filɛbaw bɛɛ lajɛlen ani lamɛnbaw bɛɛ lajɛlen Jeliba TV News ani Jeliba FM lamɛnbaw n'a filɛbaw aw bɛɛ lajɛlen bisimila aw ka kunnafoni gafew kɛnɛ kan i n'a fɔ aw b'a kalama cogo min sa k'a fɔ diɲɛ don o don ni nin waati in dala gosira ka ban min ye an ka ɲɛmaaso ye sa o y'a kanu k'a fɔ an ka se kɛnɛ kɔnɔ ka se ka an da don an balima kunnafoni gafe sɛbɛnbaw olu ye gafe minnu cari laɲini bɛɛ lajɛlen tɛ dɔwɛrɛ dɛ ka se ka bɛɛ lajɛlen kunnafoni waati kelen cogoya kelen o baara bɛɛ lajɛlen kɔnɔ sa baara in bi kɛ todun ka na yaasa faamuyali o bi sɔrɔ baara in kɔnɔna la cogoya min na o hukumu kɔnɔ jɛ ka baara o de ɲɔgɔn ɲɛ bɛ anw fɛ ɲanɔ sa min ye télévision fan fɛ maa dama dama bɛ yen sa minnu ni olu ka wulikajɔ bɛ aw yamaruya k'an kumakan ni an jaw bɛɛ lajɛlen sɔrɔ Augustin Esubihi ale b'o kɔnɔ min ye Musa Ayidara ye a bɛ yen Salimata Wederawogo an balimamuso an b'a fɔ a ye ko ani sɔgɔma min ye Yusuf Sangare ale bɛ yen nɔ ka na kuncɛ ni Lamini Kulibali ne yɛrɛ terikɛ o hukumu kɔnɔ kelen in na sa min ye radio fan fɛ bi sɔgɔmada in na sa baaraw bɛɛ lajɛlen a bɛ kalifale Musa Sanogo la an y'o de fɔ yani kuma ka caya kisɛ ka kala o hukumu kɔnɔna la sa an b'a fɔ gafew bɔra fo ka fɔ gafew bɔra bi jumadonya in na sa min ye les échos welewele a ye bɔli kɛ an bɛ tila k'an da la sa ma Nouvelle Horizon ale b'an bolo yan nɔ Soir de Bamako b'an bolo min ye faso ka gafeba ye sa ni o ye l'histoire ye ale bɛ kɛ ka bi kunnafoniw bɛɛ lajɛlen kuncɛ an b'a fɔ a ye tuguni sa ko aw bisimila min ye kunnafoni gafew olu kɛnɛ kan an y'a fɔ cogoya min na sa les échos welewele a ye bɔli kɛ bi a da bɛ waleya belebeleba fila la an ye sugandi o waleya fila fɔlɔfɔlɔ o ti dɔwɛrɛ dɛ les échos welewele u ka bi bɔli la sa u y'a yira k'a fɔ ko min ye premier ministre kɔrɔ min ni o bɛ jamana in kɔnɔna la sa n'a bɛ wele ko Musa Mara ni ale yɛrɛ ye parti belebeleba dɔ o ɲɛmaa ye sa an bɛ don min na i ko bi sa ko Musa Mara i n'a fɔ gafe bɛ k'a fɔ cogoya min na sa ko ale bisimilara kununko wulada yɛrɛ fɛ sa ministre d'état dɔ fɛ ministre d'état min ni o ye Ablaye Diop ye ko Ablaye Diop ale ni Musa Mara u ye ɲɔgɔn ye u kumana baara dɔw tagabolo kɔnɔna la wulikajɔ dɔ hukumu kɔnɔ k'a ma dan Ablaye Diop ma k'a sababuya kɛ min ye colonel Sadio Kamara ni ale b'an ka finitigiw kunna ko a n'o fana ye ɲɔgɔn ye u kumana baara dɔw kɔnɔna la i n'a fɔ les échos welewele u daba la bi cogoya min na gafe y'a yira sa les échos welewele ko ka kɛɲɛ ni min ye wulikande ye welekan min ni o bilan bɛ jamana kɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen ma sa k'a yira k'a fɔ ko bɛɛ k'i jija jamanajɔ hukumu kɔnɔna la sa ko min ye kari tɛmɛlen yɛrɛ la sa min ni o baaraw bɛɛ lajɛlen ni o sabatira cɛmancɛ fanga ɲɛmaaw fɛ ko o hukumu de kɔnɔna la sa min ye nin maaba belebeleba in ye jamana in kɔnɔna la sa n'a bɛ wele ko Musa Mara parti belebeleba dɔ ko o ɲɛmaa don an ka jamana kɔnɔna la bɛɛ lajɛlen b'a kalama sa ko ale ye wulikajɔ kɛ wulikajɔ ni hukumu kɔnɔna la sa ko a y'i kunda min ye minisiriso kan minisiriso min ni o bɛ an ka finitigiw tɔgɔ la fɔlɔ ministère de défense ko a selen yen nɔ sa a bisimila min ye olu ka o minisiri fɛ baara min ni o bɛ kalifalen minisiri in na sa ni o ye Sadio Kamara ye a n'o ye ɲɔgɔn ye u da donna waleya caman kɔnɔna la ko min ye Musa Mara ye sa a y'a yira k'a fɔ kumasenw kɔnɔna la sa k'a fɔ ko don tɛmɛnenw na wulikan belebele tun bɛ min ye ale ni a ka jɛkulu bolo kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka ɲɛsin min ye jamana ɲɛmaaw ma Mali minɛliko tagabolo kɔnɔna la ani an ka finitigiw olu ka jija n'u ka wulikajɔ kɔnɔ ko an bɛ don min na i ko bi Musa Mara ko a dogolen tɛ maa si la k'a fɔ ko min ye Mali finitigiw ye sa ko olu ye wulikajɔ caman sabati ale ka jɛkulu sa a ka parti ni o ye parti yɛlɛma ye sa don tɛmɛnlenw kɔnɔna la k'u tun ye gɔri bɔ ka ɲɛsin waleya caman ma a yɛrɛ kɛra maaw kɔnɔ sa k'a fɔ ko kuntilenna kelen pe de b'u la ko ayi wulikajɔ min k'u don u ka laɲini bɛɛ lajɛlen kun tɛ dɔwɛrɛ ye ko jamana bɛ se ka basigi o sɔrɔ cogoya minnu na o tagabolo de kɔnɔ sa ko min ye parti yɛlɛma ye wagati ni wagati u bɔra k'u ka dusu
dusumakasi ka o yira ka kɛɲɛ ni min ye Mali worodugu yanfan waleya minnu ni o tun bɛ yen nɔ bɛɛ sigilen k'i ɲɛ curun o baaraw tagabolo kɔnɔna la i n'a fɔ Musa Mara a y'a yira gafe kɔnɔ cogo min ko o baara minnu ni olu tun bɛ yen nɔ yɛlɛmabolo nana ye o ko kɔnɔna la an bɛ don min na i ko bi k'a dogolen tɛ maa si la bɛɛ lajɛlen ko tare ka sababuya kɛ Mali finitigiw u ka wulikajɔ hukumu kɔnɔ Musa Mara a ka ɲɛfɔli don a ko o de kama min ye parti yɛlɛma a kana se ale yɛrɛ min ye ɲɛmaa ye a kɔnɔna la sa ko u y'a latigɛ k'a fɔ u tɛ se ka to sigilen ten u ye lajɛ caman kɛ lajɛ minnu kɔnɔna la sa n'u ye gɔrimasigi ka bonyamasigi k'o bila ka taa di an ka finitigiw ma o hakilina de kɔnɔna la sa ko ale yɛrɛ y'i sen bɔ a kɔnɔkɔrɔ jɛkulu tɔgɔ la sa ka na foli belebeleba ka o bila ka ɲɛsin min ye camancɛ fanga ɲɛmaaw ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la min ye Sadio Kamara ye ko n'i ye finitigi ko fɔ an bɛ don min na i ko bi sa o baaraw bɛɛ lajɛlen kalifalen bɛ ale de la ale de ye minisiri ye min n'a bɛ ɲɛsin forces armées et de sécurité ma ko o baaraw hukumu de kɔnɔna la sa a y'i ɲɛsin min ye Sadio Kamara a ka minisiriso ma ka na foli ka o bila a la k'a yira k'a fɔ baara min ni u b'a la jija baara don baara min n'u b'a la tile kelen baara tɛ wa a bɛ taga ɲɛ o ko fɔ kosɛbɛ o tagabolo kelen in kɔnɔna la sa min ye Musa Mara ye ko a bisimilara tuguni min ye minisiri wɛrɛ fɛ minisiri min ni o ye Ablaye Mayiga ye colonel Ablaye Mayiga ko a n'o kumana kosɛbɛ min ye décentralisation ko fanga ka segin so ka na se bolofara wɛrɛw ma ko don tɛmɛlenw fana kɔnɔna la min ye a ka jɛkulu ye ka na se ale yɛrɛ Musa Mara ma u ye waleya caman sigi sen kan kabini waati min ale bɛ premier ministre la ka na da don baara caman kɔnɔna la min n'o bɛ marabolo ko tagabolo ko fɔ i n'a fɔ administration territoriale o baaraw kan ka sigi sen kan cogo minnu na k'an bɛ don min na i ko bi min ye Ablaye Mayiga a n'a ka minisiriso ma u bɛ wulikajɔ mun na sa baara dafa baaraw don o hakilina de kɔnɔna la sa min ye nin cɛba in ye sa ko a y'a yira Musa Mara Ablaye la sa k'a fɔ ko baara de don min ni a bɛ jija ko fɔ baara de don baara min ni maa kelen tɛ se a fanga kɔrɔ cogo bɛɛ lajɛlen na u kana sɔn ka maa si kɛ kɛrɛfɛdɛn nin ko ninnu kɔnɔna la u ka fɛɛrɛ sugu bɛɛ lajɛlen ɲini yaasa kow bɛ se ka sabati gafe yɛrɛ ka fɔli la sa u y'a yira k'a fɔ ko nin waleya min ni Musa Mara filɛ k'a ta kunungo sa ko a bɛ maa bila k'i yɛrɛ ɲininka kosɛbɛ ko yala min ye Musa Mara ye ko an bɛ don min na i ko bi a kuntilenna ani min ye jamanakuntigi min camancɛ fanga ɲɛmaa min ni o b'an kunna Asimi Goyita ko e ko u ye kuntilennaw ko olu ma ɲɔgɔn sɔrɔ wa e k'u kuntilennaw ko olu tɛ kelen politiki ko yɛrɛ nasira kan u kɛn bɛ k'o to min bila ko don nataw kɔnɔ sa min mana bɔ a la sa o bɛɛ lajɛlen n'o ɲɛdɔn i n'a fɔ gafe kɛmɛ k'a fɔ cogoya min na Mori Keyita ale ka fasiri don a bɛ Les Echos welewele kɔnɔna la bi bɔli aw bonya b'a la. An bɛ to ale Les Echos welewele kelen in kɔnɔ kɛ a da bɛ waleya belebeleba wɛrɛ la koyi o ti dɔ wɛrɛ k'a yira sa k'a fɔ ko min ye minisiri min ni ale bɛ an ka kirikow bɛɛ lajɛlen kunna ale de ye laseli belebeleba kɛ laseli min ni a ye tali kɛ ka ɲɛsin fɛn min ni bɛɛ lajɛlen da b'a la su fara tile kan nin waatinin in kɔnɔ n'an ko dossier EDMSA ko min ye o hukumu kɔnɔna ye sa minisiri min ni ale bɛ kirikow bɛɛ lajɛlen kunna sa Mamadu Kasoke ko ale y'i da don waleya dɔ kɔnɔna la k'a yira sa k'an bɛ donni min na i ko bi ko sɛgɛsɛgɛliw hukumu kɔnɔna la sa ko min ye sefa wari ye ale $6,000,000 a n'a kunkanfɛn ko a bɛ na fɔ ko sɔrɔ kɛra bolodara o kan koyi ko o hukumu kelen in kɔnɔna la sa ko an bɛ kɔnɔli min ni o bɛ ka kɛ an bɛ donni min na i ko bi sa ko sɔmin kɛn bɛ k'a fɔ ko o fana o bɛna sɔrɔ a ti mɛn bilen ko bɛ tali kɛla sefa wari ye ale $16,000,000 a n'a kunkanfɛn na ko nin kibaruya a bɔra min ye sigikafɔ dɔ kɔnɔna la sigikafɔ min ni o sigira kiri tigilamaw fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la u ka tako filanan n'a bɛ wele ko cérémonie de clôture de la 2e édition de la semaine de la justice o kɛnɛ de kan sa ko min ye minisiri Mamadu Kasoge ye a ye nin kibaruya bɔ ka bin ka ɲɛsin min ye EDMSA o wulikajɔ min n'o bɛ jamana in kɔnɔna la a dogon tɛ maa si la gafe ka ɲɛfɔli la sa u y'a yira k'a fɔ ko a bɛ waati jan bɔ da don bɛ nin waleya ninnu na ko minisiri min ni ale bɛ énergie kunna ko a ye bɔli kɛ ka kuma caman ɲɛfɔ tagabolo kelen in kɔnɔna la ko min ye énergie fana ɲɛmaaw ye ko olu fana ye bɔliw kɛ ka kuma caman fɔ bari nin ko bɛɛ lajɛlen na sa ko min
ministre min n'o tun bɛ kiiri ko kunna ko maa dɔw minɛn bɛ a ko tagabolo kɔnɔna la sa ko bari ministre min n'o tun bɛ kiiri ko kunna ko o y'a yira dɔgɔkun in yɛrɛ kɔnɔ sa k'a fɔ ko kiiri ko a bɛ kɛ ka se a dan na ko bari k'a tun ma fɛsɛfɛsɛli wɛrɛ di i n'a fɔ gafe bɛ k'a fɔ cogoya min na k'an bɛ don min na i ko bisa ko a ye i da don waleya belebeleba kɔnɔ ka se ka ɲɛfɔli kɛ nin kɛnɛ in kan ko a y'a yira sa k'a fɔ ko wulikajɔ min ni u ka kɛmɛ k'a sabati kiiri ko bunakun kan ko a ti k'a fɔ ko u bɛ maa dɔ fɛ walima u bɛ maa dɔ kɔnturu la ko baaraw n'u tagabolo kɔnɔna la sariya tagabolo kɔnɔna la maa si tɛ sariya ɲɛfɛ ni sariya sɔmina k'a fɔ ko fɛɛrɛ ni fɛɛrɛ dɔw bɛ yen nɔ maa dɔ bɛ yen nɔ min ni o kɛmɛ ka darageli kɛ ka taa jamana fanfɛla la sɔmi okumu kɔnɔna ko o bɛ sariya tigilamaw yamaruya ka fɛɛrɛ ɲini nin ko tagabolo la ka ɲinili kɛ a la o waleyaw de okumu kɔnɔna la sa ko min ye énergie ka dossier ye olu dayɛlɛnna an bɛ don min na i ko bi ko o baara minnu ni olu bɛ sen na a bɛ to kiiri tigilamɔgɔw bolo Mamadu Kasoge minisiri min na ale bɛ kiiri kɔnɔ ale ka kuma don a ko baara bɛ to min ye kiiri tigilamɔgɔw bolo u k'u ka baaraw kɛ fo ka a se a dan na ko bari min kan bɛ yen nɔ ni bɛɛ lajɛlen kan ka k'o dɔn an bɛ don min na i ko bi ko don min ni enquête ninnu n'o ye sɛgɛsɛgɛli waleyaw ye ni olu bɛ daminɛ ko maa caman yɛrɛ k'u sigasigara k'a ye k'a fɔ ko yala tajuru sara bolow tɛ wa yala baara bere wɛrɛw tɛ minnu n'olu bɛna kɛ tagabolow ye wa ko bari an bɛ don min na i ko bi ko min ye sefa wari ye ale miliyɔn 6 n'a kunkanfɛn o sɔrɔli nin ko kɔnɔna la k'o bila énergie a ka bolo kan ko bɛ maa yamaruya k'a dɔn k'a fɔ ko baara ninnu ko a b'a ka kɛ a kɛcogo la minisiri ka ɲɛfɔli la a y'a yira k'a fɔ ko wa ko a tɛna mɛn koyi ko min ye sefa wari ye ale miliyɔn 16 jateminɛw kɛmɛ k'a yira k'a fɔ ko o bɛ en cours de régularisation o ti dɔwɛrɛ ye koyi ko a bɛna fɔ a sɔrɔ n bɛ ka ban yɛrɛ bari ka se k'a sɔrɔ tɛgɛ la baaraw ka kɛ ni a ye ko o tɔ ti bɛrɛ ye bilen o hakilina kelen in kɔnɔna la ko minisiri a ye ɲɛfɔli kɛ ko a y'a yira k'a fɔ ko n'i y'a jateminɛ min ye sefa wari miliyɔn 6 min ni da bɛ ka don a kuma la ko a bɛ waatinin bɔ ko miliyɔn 6 in tagabolo dɔ de don tagabolo min ni a k'u sɔrɔla gasoil ko o tagabolo kɔnɔna la énergie a ka baaraw wuli ka jɔ la ko o baara ni o baaraw tagabolo kɔnɔna la miliyari 4 n'a kunkanfɛn ko o de bɛna don gasoil kow tagabolo la miliyari 2 tɔ min ni o tolen bɛ yen nɔ ko o bɛna kɛ jateminɛ wɛrɛw ye i n'a fɔ minisiri yɛrɛ a kɛmɛ k'a fɔ cogoya min na fasiri kɔni ko min bɛ se ka faamuya baara in kɔnɔna la sa kabi dossier min n'a bɛ wele ko EDMSA ni a daminɛna kiiri tigilamɔgɔw bolo k'a don u bolo sa ko Mali ɲɛmaaw olu bɛ fɛɛrɛ sugu bɛɛ lajɛlen tigɛ la kɛrɛnkɛrɛnnenya minisiri min ni ale bɛ kiiriko yɛrɛ bunakun kan Mamadu Kasoge yaasa nin ko ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ se ka sabati cogoya min na fasiri a bɛ Les Échos welewele kɔnɔ Mori Keyita a ka fasiri don aw bonya b'a la. An bɛ bɔ Les Échos welewele kɔnɔ nin waati in na k'a ɲɛsin Soir de Bamako ma kɛ Soir de Bamako a fana ye bɔli kɛ bi a da bɛ waleya belebeleba 2 la koyi a y'a yira k'a fɔ ko min ye société min n'an da bɔra a kuma la sisan n'o bɛ wele ko EDMSA ko o ɲɛmaa kura ni o y'a DG kura ye sa ko ale kɛn bɛ ka wele kɛrɛnkɛrɛnnen ka ɲɛsin baara tagabolow bɛɛ lajɛlen ma sa ko min ye procès verbaux ye n'o ye PVw ye ka na se waleya wɛrɛw ma yanni ale ka na o baara minnu ni olu tun bɛ yen nɔ k'a b'a fɛ k'a ɲɛ da o baaraw bɛɛ lajɛlen kan yanni baaraw bɛ se ka sinsin cogoya minnu na o kibaruya min ni a kɛmɛ k'o di n'o ye ɲɛmaa kura ye sa i n'a fɔ Soir de Bamako a da b'a la cogoya min na sa u y'a yira k'a fɔ ko nin baara in bɛɛ lajɛlen ko a sigira sen kan ka kɛɲɛ ni min ye kiiri tigilamɔgɔw olu ye wele min bila pôle économique et financier maaw ko olu ye wele min bila EDM ko tagabolo kɔnɔna la ɲɛmaa minnu ni olu tɛgɛw tun bɛ minɛnw na don tɛmɛnlenw kɔnɔna la i n'a fɔ min ye minisiri kɔrɔ Lamine Seydou Tarawele o n'a ɲɔgɔnnaw ye ko o baara min ni o bɛ sen na o de kɛra sababu ye sa gafe ka ɲɛfɔli la ko ɲɛmaa kura min ni o bɛ EDMSA kɔnɔ ale k'i da don nin waleyaw kɔnɔna la ko a y'a yira k'a fɔ ko don tɛmɛnlenw na ko u da sera min ye groupe électrogène 27 ma ko o baara ko kuma min ni o k'u bɛ sen na a ma dogo maa si la conseil d'administration o ti dɔwɛrɛ ye ko ŋaniya de sigira min ye ɲɛmaaw fɛ ɲɛmaa belebeleba minnu ni olu bɛ EDMSA yɛrɛ kɔnɔna la EDMSA ka conseil d'administration dɔ kɔnɔna la sa ko ka nin fɛɛrɛ ninnu sigi sen kan k'a bɛ kɛ sababu ye min ye kurantigɛ ko ani jikow ko olu bɛɛ lajɛlen ka se ka sabati cogoya minnu na jamana kɔnɔna la o baara de kɔnɔna la i n'a fɔ gafe b'a fɔla cogoya min na sa ko minisiri min ni ale ni énergie kalifan bɛ ale la bi ani jiko n'o ye Bintu Kamara ye ko ale ye wulikajɔ kɛ a ko kɔnɔ
yaasa majɛ ni majɛ minnu bɛ yen olu bɛ se ka dɔn cogoya minnu na camancɛ fanga hukumu kɔnɔ o baara ni o baaraw ko ni o taara wolo i n'a fɔ directeur b'a fɔ la cogo min ko ni o taara wolo min ye kiiriko bunako kan baara de don min ni a ka gɛlɛn kosɛbɛ baarako de don ni min ni a kan ka sɛgɛsɛgɛ kosɛbɛ ko kiiriko bunako a bɛ dumuni min na i ko bi pôle économique maaw bolo ko siga t'a la k'a fɔ a kiiri a jaabi mana bɔ fan o fan fɛ o bɛna ɲɛdɔn bari min bɛ ale yɛrɛ kunkanko kan sa o ti dɔ wɛrɛ koyi ko baara bɛ hakɛ min kɔnɔ a sigiyɔrɔ la an bɛ don min na i ko bi ɲɛfɔli ka kɛ o la ɲɛdɔnni ka kɛ a la yaasa tagabolow bɛɛ lajɛlen bɛ se ka sabati cogoya minnu na a yɛrɛ kɛmɛ ka ɲininkali tɛnku yala waleya minnu ni olu bɛ fɔla don tɛmɛnlenw kɔnɔ tiɲɛ don wa tiɲɛ tɛ wa a kɛmɛ k'a gɔri bila ko o t'ale ka baara ye kiiri tigilamaw olu de bɛ se ka nin baara ninnu fɔ Abdaramani Danbele a y'a yira sa ɲɛfɔli kɔnɔna la k'a fɔ ko min ye directeur kɔrɔ ye ale tɛ yan o sɛgɛsɛgɛli kama a ka baara fana tɛ o ye cogo si la a bɛna a tɛgɛ don baara minnu na sisan o baaraw tagabolo de kɔnɔna la ko a ka kan ale ka se ka min ye bilan kɛ k'a lajɛ n ye mun sɔrɔ yen nɔ n bɛ wuli don min na fana bɛɛ lajɛlen k'a dɔn mun de bɛ yen nɔ ko o ka kan o y'ale ka baara tagabolo ye o de kama a kɛmɛ ka wele bila bɛɛ lajɛlen ma bɛɛ ka jisumani kɛ i koli ji la ale kɔni bɛ min nɔfɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la minisiri ka na se min ye a fɔra maa minnu kɔ ale tɛ kiiri tigilamaw ye bari ale bɛna don min a n'a bɛna wuli don min jabaru masa fɛ sa a ka se ka lakodɔn tagabolo bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la a ye mun sɔrɔ yen a bɛ taa don min na a ye natɔ mun ne tun bɛ yen nɔ a bɛ taa don min na a taara ka mun to yen nɔ o bɛ kɛ sababu ye sa min ye EDM ko yɛrɛ ye ko o bɛ fɛsɛfɛsɛ a fɛ Fasiri an y'a bɔ min ye Soir de Bamako kɔnɔ a ka bi bɔli aw bonya b'a la. An bɛ to ale Soir de Bamako kelen in kɔnɔ kɛ a da bɛ waleya wɛrɛ la koyi a y'a jira k'a fɔ ko tɛnɛnku fanfɛla la sa nin tɛ kibaruya dumanba ye n'o bɛ jamana camancɛ yan fan yɛrɛ fɛ sa ko min ye finitigiw maajuguw ye sa ko olu ye wulikajɔ dɔ sabati wulikajɔ min kɔnɔna yɛrɛ la sa ko n'u ye CCRF min n'o bɛ tɛnɛnku sa olu ka ambulance dɔ ko u y'o daraki o darakitɔ sa ko maa 4 bɛ mobili in kɔnɔna la maa t'a dɔn bilen u donna sanfɛ wa u taara duguma wa siga kɔni tɛ min na maajugu o ye olu daraki u y'a jira k'a fɔ ko nin waleya in ko waleya kura tɛ a bɛ waati jan bɔ sa i n'a fɔ gafe bɛ k'a fɔ cogoya min na ko min ye nin sigida in ye tɛnɛnku fanfɛla ko fo ka na se min ye Masina fanfɛlaw ma maaw y'a jira Segu mara kɔnɔna la sa k'a fɔ ko basigi o tɛ yen nɔ cogo si la ko o hakilina min ni o tun bɛ sen na waati ni waati k'a jira k'a fɔ ko maajuguw bɛ bali ka poyi k'u ka baaraw sigi sen kan ko o waleya dɔ de filɛ nin ye ko k'a sababuya kɛ CCRF ni o ye kɛnɛyaso ye ko o tigilamaw 4 ka se ka olu daraki k'u to u ka bolifɛn kɔnɔna la bolifɛn min ni o yɛrɛ bɛ dɔgɔtɔrɔso o kofɔ ko o ye waleya de ye waleya min ni damatɛmɛ waleya belebeleba don ko bari ko sɔmi kɛmɛ k'a jira k'a fɔ ko min ye groupe belebeleba min n'a bɛ wele ko Katiba du Masina ko o maaw ka baara don sɔmini don o baara ninnu kɔnɔna la sa gafe bɛ k'a ɲɛfɔ cogoya min na ko ɲinili de kan ka kɛ ko min ye jamana worodugu yanfan n'an tɛmɛn'o kan an bɛ don min na i ko bi ko jamana camancɛ yanfan da bɛ donna o kow de la ko k'a sababuya kɛ maajuguw ka wulikajɔw caman bɛ yen nin waatinin in kɔnɔna la k'a bɛ n'a fɔ u b'a fɛ ka yɛlɛma bolo kɛ koyi ko yɛlɛma bolo tɛ dɔwɛrɛ ka bɔ min ye jamana worodugu yanfan fɛ k'u ɲɛsin camancɛla ma ko o baara minnu ni o bɛ sen na an bɛ don min na i ko bi k'a bɛ maa yamaruya maa ka jɔrɔ koyi ko min ye novembre kalo tile 7 tɛmɛlen ye ko min y'a jateminɛ ko arajo so dɔ bɛ yen nɔ Ansongo mara kɔnɔna la o ɲɛma n'o ye Salek ye ko Salek u ye maajuguw ye wulikajɔ ta k'a sɛgɛrɛ don tɛmɛlenw kɔnɔna la ko k'ale fana minɛ ka taa n'a ye u taara n'a ye sanfɛ wa u taara n'a ye duguma wa a ma ɲɛdɔn Mustafa Kone ko o fana yera o sira kelen in fɛ maajuguw fɛ min ye CCRF maaw ta ɲɛ sa laban min ni o kɛlen filɛ nin k'a bɛ maa bila k'i yɛrɛ ɲininka enlèvement ninnu ni o ye maajuguw kana ka maaw ta ka boli n'u ye sa ka taa n'u ye yɔrɔ la yɔrɔ min ni maa si t'a dɔn ko yala ko o tɛ wulikajɔ kura ye min ye maajuguw bolo wa u kɛmɛ k'a sɛbɛn sa gafe ka ɲɛfɔli la Soir de Bamako ka ɲɛfɔli la sa ko ɲɛmaw ka fɛɛrɛ ɲini min ye enlèvement ko in na n'o tɛ ko taga ni ka segin ko o bɛna se ka kɛ gɛlɛya belebeleba ye Fasiri a bɛ min ye Soir de Bamako kɔnɔna la a ka bi bɔli aw bonya b'a la. An b'a datugu ni faso ka gafeba ye kɛ Lesor ale da bɛ waleya belebeleba la a da bɛ min ye farikolo ɲɛnajɛ o sira dɔ koyi
a yira sa k'a fɔ ko min ye Mali sɛkasi don dɔw ye olu bɛ wuli ka jɔ la min ye Coupe d'Afrique kɛnɛ kan Côte d'Ivoire mara kɔnɔna la u yɛrɛ ni Tunisie kan ka ɲɔgɔn sɔrɔ koyi bari fasiri y'a yira sa k'a fɔ ko Mali ka dolatana kɔrɔlenba dɔ bɛ yen nɔ sa don tɛmɛlenw kɔnɔna la min ye wuli ka jɔ kɛ Aigle du Mali fɛ u ni o de tɛnkuna Lesor maaw u n'o tɛnkuna ɲɔgɔn na min ye Côte d'Ivoire dugukolo kan yen nɔ a jar'u ye kosɛbɛ man ti maa wɛrɛ ko ye ko Adama Tambura min n'a ye dolatan joliba la Adama Tambura min ni a ye dolatan Mali équipe nationale kɔnɔ u ye ɲininkali de tɛnku Adama Tambura la ko Adama Tambura yɛrɛ bolo maliyɛn ya bilalen kɛrɛfɛ a ka dolatan dɔnniya a n'a ka dolatan jateminɛ kɔnɔna la a kɛlen ka tɔnw caman ye ka jamana in caman ye ko ale yɛrɛ bolo Mali jɔyɔrɔ ko o bɛ se ka kɛ jumɛn ye ni Coupe d'Afrique in kɔnɔ Adama Tambura y'a yira sa a ka ɲɛfɔli kɔnɔna la k'a b'a fɔ n'a da camancɛ cogo bɛɛ lajɛlen na k'a tɛ siga fewu maliyɛnya tɛ fewu bari ale ka dolatan dɔnniya kama a ye temps min kɛ dolatanko kɔnɔna la ka na denmisɛnnin ninnu ye k'a b'a k'u lajɛ a bɛ waati bɔ ko ɲinan ye Mali ka san ye Ala k'a kɛ Adama Tambura ko o baara min ni a da bɛ o la ko n'i y'a jateminɛ Mali ye bɔko fɔlɔ min kɛ yɛrɛ ko o ye ma bali ale la ko k'a sababuya kɛ Mali ka se sɔrɔ Afrique du Sud kan 2-7 ko dolatan de kun don dolatan min ni dolatan jijalenba don ko majɛ ni majɛ minnu ni da donna olu la maa caman fɛ ko tiɲɛ don bari ko maaw k'a faamu dɔrɔn k'a fɔ ko min ye farafinna bɛɛ lajɛlen ka ɲɔgɔn sɔrɔ belebeleba o kɛnɛ de don ko wa ko denmisɛn ninnu caman tun bɛ fɛn in kɔnɔna la minnu ni u bɛ nanzarala tiɲɛ don ko bari farafinna dolatan ambition ni tagabolo minnu b'a la ko caman tun bɛ yen nɔ minnu ko nin tun ye u ka bɔko fɔlɔ ye ka se ka o siraw ye bari ko ale dan b'a la ale Adama Tambura dolatana kɔrɔ do Mali équipe nationale la dolatana kɔrɔ do jeliba la ko a dan b'a la k'a fɔ ko Aigle du Mali version Eric Sékou Chel ko ni kɔlɔsiliba kɛra bɛɛ lajɛlen fɛ u la ko u bɛ se ka ko kɛ Côte d'Ivoire kɛnɛ kan a yɛrɛ kɛn bɛ ka ɲininkali bila ko mun kama u tɛ se ka na ni jɔnjɔnba yɛrɛ an b'a fɔ n ko Ala k'a kɛ o kɔnɔna kelen in na Adama Tambura a ɲininkara min ye Lesor tigilamaw fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Laji Jabi don a y'a ɲininka a ka ɲɛfɔliw la Adama Tambura y'a yira sa k'a fɔ ko waati n'a tagabolo kɔnɔna la ale si o birintira k'a sababuya kɛ a bɛ san 38 na an bɛ don min na i ko bi ko bari o tagabolo kelen in kɔnɔ a ye dolatan yɔrɔ caman o de kama nin waatinin kɔnɔna la a ku tunun bɛ min ye Suède mara ye min ye Faransi mara ye min ye Danemark mara ye min ye Turki mara ye ko a yalala nin yɔrɔ ninnu bɛɛ la bari an bɛ donni min na i ko bi ko n'i y'a jateminɛ Mali sɛkasi don dɔ minnu ni olu filɛ nin ye ale y'u ye dolatan na cogo min o kɛra sababu ye a yɛrɛ ka nisɔndiya k'a fɔ a kan ka ye min ye Coupe d'Afrique o kɛnɛ kan ko duman o farala duman kan k'a sababuya kɛ a ŋaniya tun b'ale yɛrɛ kɔnɔ k'a fɔ ko a bɛ taa ka taa Aigle lajɛ Coupe d'Afrique in na kɛrɛnkɛrɛnnenya la min ni a bɛ ka kɛ Côte d'Ivoire mara kɔnɔ ko bari duman farala duman kan k'a sababuya kɛ min ye CAF ye ni o ye Confédération africaine de football ye o ye maa minnu sugandi ka jɔnjɔn diw ma a ye maa minnu sugandi k'u invité CAN kɛnɛ kan Adama Tambura ko ale yer'o la Mali tɔgɔ la a bɛ o foli ta ka ɲɛsin maliyɛnden bɛɛ lajɛlen ma k'o foli ta k'o ɲɛsin CAF ma a bɛ bɔ kuma kɔnɔ yɔrɔ min Adama Tambura a y'a yira sa k'a fɔ ko maliyɛnden bɛɛ lajɛlen k'i dusukun kɛ kelen ko wa ale dan b'a la k'a fɔ nin denmisɛn ninnu minnu ni a y'u ye a tɛ kuma la k'a sababuya kɛ ko a ye maliyɛn ye a tɛ kuma la k'a sababuya kɛ ko a teri b'u cɛma walima a dɔgɔnin b'u cɛma walima a dɔnbaa b'u cɛma bɛɛ lajɛlen dɔnbaaw don ko bari u ye min bɔ ka yira kɛnɛ kɔnɔna la yen nɔ yan'u bɛ se kɛnɛ kɔnɔ fana ale b'a k'u lajɛ a bɛ waatinin bɔ ko Mali ka san ye ɲinan ye Mali bɛ se ka ko kɛ an b'a fɔ tuguni ko Ala k'a kɛ fasiri Laji Jabi ale ka fasiri don ani Adama Tambura ni ɲɔgɔn cɛ a bɛ Lesor ale ka bi bɔli kɔnɔna la e ko a yɛrɛ tɛ dan siri an ka fasiriw la de fasiri minnu ni an y'olu sɔrɔ bi ka se k'an da don a kɔnɔ kumaw la k'a fɛsɛfɛsɛ an y'o de fɔ Joliba TV News Joliba FM an ka laɲini bɛɛ lajɛlen tɛ dɔwɛrɛ dɛ an balima gafe sɛbɛnnaw olu mana gafe minnu carin sa an ka se kɛnɛ kɔnɔ ka olu ɲɛfɔ aw ye todunkan na baara n'a tagabolo kɔnɔna la sa an b'a dɔn k'a fɔ filiti b'a la n'an ye fili minnu kɛ anw ka fili don fasirikɛbaw ka fili tɛ o tagabolo kelen in kɔnɔ an bɛ hakɛto ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ k'a fɔ sa bi ye juma ye Ala ka an ka batokɛlew bɛɛ lajɛlen minɛ aw ni maa minnu tun bɛ ɲɔgɔn fɛ baara n'u tagabolo kɔnɔna la sa bɛɛ lajɛlen i seko ni damayira kɛ an y'o de fɔ télé la anw bi bɔ anw bi kuma bari maa caman ka wulikajɔ de bɛ yen kɔfɛ an bɛ foli kɛrɛnkɛrɛn ka ɲɛsin u bɛɛ lajɛlen ma an ti ɲina an ti sɛgɛn aw minnu b'an lajɛ su fara tile kan aw minnu b'an kumakanw mɛn su fara tile kan n'aw ye majɛ o majɛ baara ninnu kɔnɔna la aw bɛ se ka kɛ gafew ye aw bɛ se k'an yɛrɛ wele yaasa
laɲini bɛɛ lajɛlen tɛ dɔwɛrɛ an bɛ se ka baara in kɛ sinsinni sira caman fɛ cogoya minnu na ni ala m'an ka jɔnya jɔ an na an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan don nataw kɔnɔna la an b'a fɔ aw bɛɛ lajɛlen ye aw ka to sɔgɔlen aw ka télé mandi la aw ka to sɔgɔlen aw ka radio mandi la Joliba TV News Joliba FM tile baara don. Nin kun ye kunnafoni gafew ye ni Infashion ka dɛmɛ ye. An sigiyɔrɔ bɛnnen no ACI 2000 kɔnɔna la immeuble Concorde 1 n'ale tugulen no Air Côte d'Ivoire la Palais des Sports ani Place de la CAN ni ɲɔgɔn cɛ. Nɛgɛjuru sira o ye 63 ye 02 99 ani 99. Infashion k'aw ye togo ɲɛ. Infashion ni aw mago bɛ qualité la.